Tarata ye juillet kalo tile 15 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka folibaw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna semaine nationale de la sécurité routière dɔgɔkun min ni ale bolo dalen don walasa ka siraba ale lakana sabati an ka ɲɛmaw fɛ. O baaraw tako 21nan ninnu don la kunu tɛnɛndon juillet kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na marakaforo ale la Kulukoro sira ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabakɔrɔ droit ale kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ baara ninnu olu nun donna an ka minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don sirabako ale kunkanko ma ale ni bolimafɛnw kunkanko. Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ale ni général de division Dawudu Ali Mohamed. A yirala k'a fɔ ɲinɛta o sigila babu min kan sa, o de maaw bɛ bolimafɛn boliko juguya minnu kɛ o kɔlɔlɔ ɲinɛta sigila o kan. Minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don sirabako kunkanko ma, Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko, a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna nin dɔgɔkun kelen kɛ weleweleda la ale ni sensibilisation na fɛn min yɛrɛ kɔni ye boliko jugu ale kɔlɔlɔw bɛ se ka min se buna adamadenw ma. O hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maa 684 ɲɔgɔn kɔ ye olu bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ siraba kasara ye. O hukumu de kɔnɔna na u kɔni b'a la ka na wulikajɔw sigi sen kan ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye boliko juguya ale kɔlɔlɔw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, Madame Danbɛlɛ Madina Sisoko a bɔla ka minɛn caman ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di minisiri ma, minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don jamanadenw olu lakanani ma. Minɛn minnu ni olu ye bɛ tali kɛ ni siraba kasara o kɛla, u bɛ minɛn minnu bila siraba kanaw la, a bɔla ka olu minɛnw caman ta ka a di jamanadenw ka lakana ale minisiri ma. A yirala k'a fɔ kumaɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni bɛna to sen na fɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ ka a kuncɛ sibiri don juillet kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka finitigilakaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, juma tɛmɛnen juillet kalo tile 11 san 2025, militaire minnu ni olu bɛ commandement kɛ terrain sanfɛ olu ka promotion 37nan olu ka diplôme di kɛla Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la école d'état-major et de commandement de Kulukoro ale kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ kɛnɛ ale ɲɛmaaya kun dilen don ministère de la défense ale ka secrétaire général fɛ. O hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni formation ye ko maa 32 ɲɔgɔn kɔ olu de kɔni bɔla ka a formation kɛ, min na ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jamana caman maaw ye olu tun bɛ a kɔnɔna na. U y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni malien militaire 10 ɲɔgɔn kɔ ye o tun bɛ a la, fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina militaire maa 4 ɲɔgɔn kɔ ye ko o tun bɛ a la, Niger ale militaire 5 ɲɔgɔn kɔ u y'a yira k'a fɔ ko o tun b'a la, fo ka taa se Sénégal ma, Mauritanie, Maroc, Cameroun, Tchad ale ni Centrafrique, fo ka taa se Guinée Conakry ale ma. O y'a yira k'a fɔ nin formation yɛrɛ kɔni kuncɛli kɛnɛ ka fɛn min ye général Keba Sangare ale tun bɛ yen nɔ, a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta minnu bɔla ka formation in kɛ. A ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ maa ma ni olu kɔni kun sen yɛlɛ ni formation in kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kelen na bɛ se ka opération ko o yɛrɛ kɔni labɛn u ka jamanaw kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ u ka formation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɔla ka kalandege caman o yɛrɛ kɔni kɛ, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni anglais kanw ye k'u bɔla ka olu caman ladege, fɛn min yɛrɛ kɔni militaire ye ale kan ka kuma cogoya min na ani u kan ka baara kɛ cogo min na terrain sanfɛ, u bɔla ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ nin formation in kɔnɔna na fo ka taa se informatique ale ma. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka kalo caman ko o yɛrɛ kɔni kɛ formation in na, kalo caman min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka faamuyali caman ka o sɔrɔ. O hukumu de la u y'a yira k'a fɔ nin promotion in ɲɛmaa fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kɛla capitaine Latine Sane ni ale ye Sénégalais. Ale ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka faamuyaliba o yɛrɛ kɔni kɛ nin formation in na. U bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ye wulikajɔ sigi sen kan ka u dege ka tila tuguni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ni u ye u ka baaraw taga bolo la, u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin olu ma. Docteur Choguel Kokalla Maïga ni ale an ka ba Maliba premier ministre kɔrɔ ye, ale bɔla ka kumakan dɔ ko o yɛrɛ kɔni bila nin wagati damadɔ in na. A yirala k'a fɔ ale ka kumakan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an ka jamana a b'a la ka taa sira min kan ko a yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ, ko ni an kɔni tagala nin cogoya in yɛrɛ kɔni na ko o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to ko an tɛna se ka segin kɔ tuguni. O hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko transition ale yɛrɛ kɔni ta waati o bɔla ka kumakan minnu ta ani u bɔla ka bɛnkan minnu ta, ko olu bɛnkan ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sɔsɔ la. O hukumu de kɔnɔna na, a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ko kuma o kuma ko charte de la transition ko yɛlɛma kɔni bɛ ka don o la, ko a bɛ jamanadenw kɔnɔ k'a fɔ ko charte kura min ni o yɛrɛ kɔni ta la, ko jamanadenw ka lafiya b'o la, ko k'a sɔrɔ ko o charte kura in ko o yɛrɛ kɔni falen don kumakan cɛɲumanninw de la, ko jamanadenw ka kuma fan si ko o yɛrɛ kɔni tɛ o kɔnɔna na, ko fɛn min yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ko place ko o yɛrɛ kɔni dɔrɔn de b'o charte in kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ko ale yɛrɛ kɔni kɛlen don transition jugu ye, ko k'a sɔrɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye, o de ye jamanadenw ka lafiya ye, ko charte min kɔnɔna na ni jamanadenw kunkan ko tɛ a kɔnɔna na, ko o yɛrɛ kɔni bɛ ale jɔyɔrɔ kosɛbɛ, ko ni jamana kɔni tagala yen cogo min na, ko a bɛ gɛlɛya, ko ɲɛtaga ko o ka sabati. Ka sanga ni diinɛ ko kunkanko ye, kunu tɛnɛdon juillet kalo tile 14 san 2025, minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don diinɛ ko kunkanko ma fo ka taa se laadala ko kunkanko ma, ale bɔla ka san 2026 ejitagaw ko o baaraw ninnu don kɛnɛ min kan n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka kɛnɛ min kan n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka agensiw ka wele bila olu ma, ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ni olu ye, agence minnu ni olu ka baara bɛnnen don ejitaga ko ale kunkanko ma an ka jamana kɔnɔna na. O hukumu de la, u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele k'o bila maa minnu ni olu kan ka taa san 2026 eji la, u kan ka se ka taa u ka tɔgɔ sɛbɛnliw yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na. O y'a yira k'a fɔ ko tɔgɔ sɛbɛnli ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ cɛ ni Ala ye décembre kalo tile 31 yira na san 2000. Ka sanga ni kiiri tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, Seyidu Umara Tarawele ni ale ye kunnafonidila ni arajo Bawule ale directeur général don, a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔ, ale kun bɔla ka kunnafoniya kumakan dɔw ka olu bila, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaw dɔw min yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don Laginɛ ale jamana ɲɛmɔgɔ ma Mamadu Dunbiya, kumakan min ni o yɛrɛ kɔni ma kɛ ɲɛmaaw olu fɛla ye. Ni o hukumu de kɔnɔna na, an ka ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ale minɛ. A yirala k'a fɔ kunu tɛnɛdon juillet kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale ka kiiri kunkanko kunnafoniya dɔw bila minnu kɔnɔna na, ni a yirala k'a fɔ a kan ka kalo 6 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kaso kɛ, ka tila tuguni ka sefa wari miliyɔn 1 ale amani sara. Météorologue olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn, maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don wagati yɛlɛma ale kunkanko ma, u bɔla k'a yira k'a fɔ k'a daminɛ juillet la ka taa se septembre kalo ma san 2025, ko fɛn min ye inondation ye, ko o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka waleya an ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ, u y'a yira k'a fɔ juillet kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na, maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don ka wulikajɔ ko o sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye samiyɛ kɔlɔlɔ ye, olu bɛ se ka dankari kɛ o la cogoya min na, olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na, maa 140 ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kɔlɔlɔ sɔrɔ samiyɛ ale daminɛ bali, ko maa 140 ɲɔgɔn kɔ olu bɔla ka samiyɛ ale kɔlɔlɔ sɔrɔ k'a daminɛ an ka faba la Bamakɔ fo ka taa se an ka ba Maliba ale marabolo misɛnnin dɔw ma. Ka sanga ni samiyɛ hukumu kɔnɔna ye, an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ karidon juillet kalo tile 13 san 2025, fɛn min ye Kaye marabolo ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kaso o CSCOM, olu bɔla ka dɛmɛba kɔ o sɔrɔ ka bɔ Fatumata Batule Ɲangi yɔrɔ, dɛmɛ min ni olu bɛ tali kɛ minɛnw na, minɛn minnu ni olu bɛ se ka sanuya ko o sigi sen kan samiyɛ ale hukumu kɔnɔna na. A yirala tuguni k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan cɛw ni musow ka sigida ko olu yɛrɛ kɔni sanuyaw ko olu kɛ ka ɲɛsin ni Fatumata Batule Ɲangi ale ka dɛmɛ ninnu ye. Halisa an bɛ to Kaye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, maa minnu ni olu bɛ taga ni ka segin kɛ Kaye ale marabolo la, olu kɔni b'a la ka welewele ka o bila ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, fɛn min ye Kaye sira ye, ale yɛrɛ kɔni cɛnnen don kosɛbɛ, bolimafɛnw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka foncer cogo min na, u b'a la ka foncer tentɔ. O hukumu de kɔnɔna na, u kɔni b'a la ka wele ka o yɛrɛ kɔni bila an ka ɲɛmaaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogoya min na, ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, bolimafɛn baden olu yɛrɛ de kɔni jɔlen don Kaye sira la ka sababuya kɛ sira ale tiɲɛni ye. An An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛmkaw olu fɛ yen nɔ Gawo. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lakanabaliya halisa o b'a la ka waleya ni marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na. O hokumu de la, a yirala k'a fɔ nin week-end in na fɛn min yɛrɛ kɔni maa suguya dɔnbali 4 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ munumunu na ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na moto la, k'u yɛrɛ kɔni bɔra ka binkanni wale ko o ta ka bolimafɛn dɔ ale sɛgɛrɛ tɔndibikaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Taboye ale commune kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ko nin maa 4 ninnu k'u yɛrɛ kɔni bɔra ka binkanni wale ka o ta ka bolimafɛn dɔ sɛgɛrɛ, bolimafɛn min u y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka dɔgɔjɔlaw olu ta. O y'a yira tuguni k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ nin bolimafɛn kɔnɔ minnu tun bɛ ka u kun da u ka mariage kɛyɔrɔw kan. O hokumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ nin binkanni wale tigilama ninnu u bɔra ka nin maa kofɔta ninnu bololaminɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la. Fɛn min ye u ka chauffeur kɛ, a yirala k'a fɔ ko u bɔra ka ale yɛrɛ kɔni bugɔ fɔ ka a da joli la. U bɔra ka wele ko o bila an ka lakana tigilamaw ma walasa u bɛ se ka patrouille ko o yɛrɛ kɔni sinsin u ka marabolo kɔnɔna na, ka dɔgɔjɔlaw ka taga ni ka segin ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ kɔlɔsi cogoya min na walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na. Divers ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ o yɛrɛ kɔni kun b'a la ka ɲini a somaw fɛ. O wagati kelen fɛnɛ na, kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ ko musolaka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa i yɛrɛ fili 3e pont o kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni ni a yɛrɛ kɔni suguya kun ma se ka dɔn. O hokumu de kɔnɔna na, sibiridon juillet kalo tile 12 san 2025, kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye ko o su yela Moribabugu ale yɛrɛ kɔni ba kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni kun tununna, ko sigana kun kɛlen don maa min na, ko o yɛrɛ de kɔni kun don Madame Aminata Traoré. O hokumu de la, a yirala k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye su bɔ ji la, bozo minnu ni olu bɔla ka su bɔ ji la, ko olu yɛrɛ kɔni somaw ninnu yɛrɛ kɔni wele ko a yɛrɛ kɔni suguya dɔnna a fa ani a fɛn min yɛrɛ kɔni a cɛlakaw ye ani fo ka taa se a somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma, ko olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko su in yɛrɛ kɔni ye olu balimamuso ye. An bɛ Ala deli badanɛma Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. An bɛ taa Korokaw olu fɛ yen nɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ɲangata dɔw o yɛrɛ kɔni kɛla Koro ale marabolo kɔnɔna na, sanjiba dɔw o nalen kɔfɛ. U y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye so dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka bin, so in yɛrɛ kɔni binnen, o kɛra sababu ye k'a to maa 2 o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka tila ka tiɲɛniba ka o don u kun. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sigidalama minnu ye, maa minnu ni olu bɛ nin quartier in na, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka lakana tigilamaw ma. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi. Kunun tɛnɛndon juillet kalo tile 14 san 2025, o kun ye don bolodalen don min na ni Faransi ale ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. O hokumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kun da u ka monument kan, monument min ni o yɛrɛ kɔni tɔgɔ dalen don u ka jamanadenw na, jamanaden minnu ni olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa u ka jamana bɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. A bɔla ka taa fleur bila kɛ o monument in kɔrɔ ka tila ka taa sibila ko o kɛ k'a ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma. Fleur bila o yɛrɛ kɔni kɔfɛ, a bɔla ka i kunda u ka défilé ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan, défilé min ni o yɛrɛ kɔni daminɛna ni u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu ka défilé. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔn joona.